Nam. Tonton mina ta cila dugu kɔnɔ. Ale de bolo tɛ sɔrɔ mɔ la. Wanjo t'a la koyi. Kɛ tɔɔrɔ jumɛn dɔ? Ne yɛrɛ ɲinɛna k'a f'i ɲɛna. I dɔgɔkɛ ka papier ko dɔw de bɛ yen nɔ. N b'a la k'olu de ɲɛnabɔ. I y'o to papier ɲɛbɔ de ye i t'a fɔ ɲɛ ta ɲɔgɔn fɛ. Muso nin de kɛlen ne de. N'o kɛra démarche bɛ suɲɛ an ɲɔgɔn bolo ka fisa i ni kelen ka taa kun fɛ. E k'i yɛrɛ lafiya. Ko gɛlɛnmanba tɛ o. Ne yɛrɛ kelen bɛ se k'a ɲɛnabɔ. Hali ni ma jɔrɔ n'o ye. Awɔ. Tiɲɛ no n yɛrɛ ɲinɛna k'a f'i ɲɛna. Komi kan tɛ. Komi e ko ne ma ko ne ka cɛ ɲini. Komi furuko kuma bɛ ni cɛ dɔ cɛ. I n'a fɔ i yɛrɛ kun y'a ɲini fɛ cogo min na. Donc a kun ka di n ye n ka taa nɔfɛ n'a ka na i n'a ka se ka kuma. Kelen o wala i ma dinɛ kan fɔ o de. Non n bara lɔn fiyewu n dɔgɔkɛ min ba suma na kɛlɛ mɔli fɛfɛɛfɛ o de ɲɔgɔn si tɛ n k'a f'i ye n ko n tɛ manamana fɛ de han a kɛra bi de ba a kɛra sini de ba i y'a ta a ye na ɲɔgɔn fɛ n y'a yɛlɛ a kan an y'an sigi an ɲɛ kuma han o de ɲɔgɔn si tɛ donc a lɔ kɔni na i b'a kɛ nana kɛ di lanbe ye mɛn na kan kelen tigi fudukɛla tɛkanikɛla fɛ de i b'a ye donc hɔrɔn i y'o ta i na de a nafa dɔɔni fana kɛ mɛn kun de o de fana ɲɔgɔn tɛ i k'a mɛn walayi tɔtɔ ne kɔni dalen b'a la ne ka cɛ in walayi mɔgɔ ɲɛnama don wa danbitigi don fɛnɛ a b'a bɔ yɔrɔ dɔn alihamudulilayi awɔ n'Ala sɔnn'a ma n bɛ na n'a ye n bɛ sira ɲini o la awɔ Ara, hakɛ to dɛ. Ça va? Ça va? Basi t'i la kɔni? Basi foyi tɛ yen nɔ. Ara, ne yɛrɛ mago kun b'i la. A ka di kɔni. N bɛ fɛ k'i ci terimuso Fanta ma. Fanta? Ah, d'accord. O tuma mun de bɛ yen? O don o la, I terimuso in lajɔ kare kɔnɔ. Ka n ye Ala bolo ka baga ma. A ma ɲɛ ka fɛn min kɛ k'a nkalon ta ka danga. Ko ne y'u ka chaise suɲɛ. K'a sɔrɔ Ala b'a dɔn a kira b'a dɔn. N tɛ nson ye. N ma surunya ka suɲɛni kɛ. Ni ko min tɛmɛna o tɛmɛna. A kana jogo da n na min tɛ n jogo ye bilen. I b'a fɔ Fanta ye ko a ka sabali a k'a kɛ Ala n'a kira kama. A ka ne to yen. O don o la n tɛmɛtɔ kare kɔnɔ Fanta bɛ taa baga ma ka jama lajɔ n na ko ne de y'olu ka chaise suɲɛ. Alors que Ala b'a dɔn a kira b'a dɔn n ma maga o ka chaise la. A kɔni ka di ne ye I ka kuma Fanta fɛ. O don o ta tɛmɛlen kɔfɛ n tɛ fɛ a ɲɔgɔn wɛrɛ ka kɛ tuguni. Fanta ko k'e y'u ka chaise ta. Mun chaise ta ko tɛmɛna e ni ɲɔgɔn cɛ? K'olu ka chaise bɛ deli ka bila yɔrɔ min na. Sufɛ u ye baro kɛ ka chaise bila ko dugu jɛra ale ma chaise ye. Au lieu que a ka taa ka chaise ɲini a bɛ baga ma kare kɔnɔ ko ne y'olu ka chaise ta. Ni varan yɛrɛ kuma fara ne kan a kun kɛra baara ye. Tiɲɛ na ni Fanta ye nin fɔ ka sɔrɔ sera foyi t'a bolo a jo t'a la fiyewu. Mais n bɛ kuma n'a ye. Ni kuma na n'a ye o bɛ diya n ye kosɛbɛ. Ne tɛ fɛ jama ka jɔ ne la tuguni ka sababuya kɛ walifɛn ko ye. Hali k'a da ne ba ye sɛgɛn min kɛ n nɔfɛ ne ba ye tɔɔrɔya min sɔrɔ n nɔfɛ ne tɛ fɛ o ɲɔgɔn wɛrɛ ka sigi. I y'a faamu? Tiɲɛ na o ye jo ye. Fo ni yafara Fanta ma dɛ. Mais ne bɛ tila ka kuma fɛ a jo tɛ nin na fiyewu. A tɛ jama lajɔ I la kare kɔnɔ bilen. Nin bɛ k'a dan ye n'Ala sɔnna. Ok n'i kumana fɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ. I b'a fɔ a ye ko ne ko a ka yafa n ma Ala n'a kira kama a k'a ka chaise tabaga ɲini ko ne m'a ka chaise suɲɛ wa ne tɛ nson ye. Jazo I hakili sigi n'Ala sɔnna a tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan bilen. A tɛ jama jɔ I la bilen fiyewu. N bɛ kuma fɛ a tɛ n'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ. Ara n'i y'o kɛ o bɛ diya n ye. Awɔ. O de tun ye n nakun ye. A diyara n ye. An bɛ sira ɲini fɔlɔ. Awɔ. An b'a kɛ ten. Awɔ. K'an bɛn. Ala ka tile hɛrɛ. Awɔ. Dugumɛnɛ sɔnkɔrɔ ye kini o. Ne yɛrɛ aramu jɔlen filɛ I kɛrɛfɛ kɛ. Ne k'u ja jɔlen tɛ yen o. Fanta jo don kɛ. Jo m'a dɔn k'a fɔ n'i ye suɲɛni dabila ou bien n'i ma suɲɛni dabila. Ne ka taa n ci la fɔlɔ. Balanka Amadu non la sɔnkura ninnu I kana yɛrɛ b'i kun fɛ muso ɲuman I kana yɛrɛ b'i kun fɛ a ɲɛ ɲini Ala n kana yɛrɛ b'i kun fɛ Ala kamera ɲuman I kana yɛrɛ b'i kun fɛ a ɲɛ ɲini k'i la numéro ta numéro
Nimoro Amadou Sodiya nim NK. Poupée. Sanate. Ba. Sanate. Ba. Sanate. Ba. You want it? Okay. Ne wuye cɛ mun ka kuma f'i ye tɔntɔn I ko comme ko furubulu ma. Ba. Sanate. Ba. Kalau wa mbere nga kudade. Isiya. Poupée. Ile wa bona ha. Parce que kuma le ten. Donc bunu dole o man ka kɛ muso ɲɛna. Aydi. Ko ile Poupée ko furubulu ma. I tɔgɔ ye di? Ne tɔgɔ ko Mahmoud Konate, u bɛ n wele ko Awa. I Konate. Awa. A ye bɔlɔli jumɛn ma yan? Konate la min filɛ nin ye yan fɛ dɔrɔn. Awa an bɛ bɔ yan. N bɛ misiri da fɛ o de. Yen yɛrɛ de don. Ok. Aydi juman tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Ba. E ma mobili la don? Ayi mobili tɛ ne bolo. Mobili t'i bolo? Ayi. E la moto don? Moto kelen bɛ n bolo. Moto kelen b'i bolo? Awɔ. E le baara so jumɛn na? Bon moi ne bɛ n débrouiller de dɔɔni. Je me débrouille. N bɛ n débrouiller dɔɔni. Konate kɛ Bayibara bɛɛ tiɲɛ ye dɛ. A ye ɲa min kan nin. E yɛrɛ ka lu t'i bolo, mobili t'i bolo, fo moto koronin. Ese ka Poupée t'i mafina ɲuman la. E ka Poupée mafina ɲuman la ba. Tonton ni m'i faamu dɛ, e bɛ fɛ ka mun de fɔ sisan? N y'a fɛ ka min fɔ, bolokolomuso de tɛ bon. Ne y'a fɛ min bɛ voyager ka taa Dubaï ni Amérique dɔ, o na n denmuso kɔ. Kelen de y'o de. Mais a yɛrɛ ka lu ma, a yɛrɛ ka so jɔlen b'a bolo. Fila de y'o de, mobili b'a bolo. A bɛ mana ko ɲɛnama di n denmuso ma, o de lɔgɔ bɛ n na. Mais je me débrouille, o tɛ ne denmuso sɔrɔ la dɛ. Je me débrouille, bandi b'a dɔn, son b'a dɔn, mɔgɔ fagala b'a dɔn. E ka métier jɔ ye dunuya kɔnɔ combien de temps ko je me débrouille? Débrouiller métier e k'a ye min? Ye min kɛla, Konate ka ɲɛma fɔli ye. Bi ta tɛmɛnen kɔfɛ, n t'a fɛ k'i ye Poupée kɔ y'aw kɔ fefe. N t'a fɛ k'i ye y'aw kɔ. E tɛ fɛ ka ne y'a kɔ? Bi ta tɛmɛnen kɔfɛ, n t'a fɛ k'i ye tuguni. Wallahi bilahi taalahi maran kali. Débrouiller muso tɛ. Tonton est-ce que e y'a faamu kosɛbɛ? Ne ni Poupée bɛnn'a kan de koyi. Ne n'a ye gɛlɛya camanba de kɛ ɲɔgɔn fɛ. Wa a ko k'a tɛ cɛ foyi fɛ ni ne tɛ. Ne fana fo furumuso ka k'a ye de. An bɛ yan hukumu de kɔnɔna la. Ne ni Poupée depuis an fitinin. Bila ko tɛ dɛ. K'a ye gɛlɛya b'a caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. N ba yɛrɛ bara bɛ fɔ la. N'i ko k'a ye diya ye caman kɛ ɲɔgɔn fɛ, a ye diya caman kɛ ɲɔgɔn fɛ o ka wusa. Poupée fa n'a nagwɛrɛ si t'a la bi in dɔn. Fo ne baramɔgɔ, ne b'a se ko mɛn ten yan. Ne l'a fa de, ne l'a na ye. Tu as vu? A bi tɛ d'i ma, a sini tɛ d'i ma, a sinikɛnɛ fana tɛ d'i ma. I y'a faamuya? Donc a ye gɛlɛya minnu bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ bɛra ban. Ni diya le bɛ na o ka wusa mais gɛlɛya, n tɛ gɛlɛya kɔ ji kɛnɛman fila tɛ ɲɔgɔn kɔli. A t'i le kun, a tɛ ne kun. N falo, i bɛ ji kɛnɛman kɛ nin dɔ k'a kɛ ɲɔgɔn kan. Yala a di suma? Donc a tɛ se suma la. E ɲa Poupée la ɲa min kan. A kɛ ka ɲi sans produit. Jogo ɲuman la fana k'a la o kan. N'o dilan mɔgɔ ɲɛnama le ma mɔgɔ ɲɛnama. Mais je me débrouille tɛ dɛ. Je me débrouille muso tɛ bi, je me débrouille tɛ sinikɛnɛ fana ten. E k'a mɛn. Donc o ye min kɛla wa n bɛna di e ma sini. Ok? Tonton, n b'i deli. Sabali, kana nin kɛ n na. N ka san caman baara kana n'a fɔ k'i b'o kɛ fu ye. A ma se dalili lɔ. Kana nin kɛ n na. Kana n ka nin san caman ye baara bɛɛ kɛ fu ye. I delila Ala n'a kira kama. Tonton i delila sa. E tɛ bila ba? Kan deli gɛlɛya kan. Wuli wa? Je me débrouille ma Poupée wolo k'a di ne ma, je me débrouille ba son jɔ ne ye. I ka mɛn wa? Allez, taba. N bɛna di e ma fefe. I yɛrɛ man kɛ dɛ. Ko je me débrouille. Je me débrouille. Hali mɔgɔ a b'a faga. Tonton ma mun de kɛra? N y'a gɛn. K'a kɛ ko mun kɛra? N b'a f'a ɲɛna à partir d'aujourd'hui n kana yan fiyewu. Poupée i le yɛrɛ i tɛ lihalaya ma fɛn la. Poupée. La ilaha illallah. Mais c'est Poupée ɲa yɛrɛ la quoi. Il est formé ɲuman sugu nin i ne bɛ bila mɔsi ko fo bolokolon bɛɛ nin. Allahu akbar. Ala. Ale tun b'a fɔ n tun b'i di n terikɛ Jibiri Danbɛlɛ ma nu o de y'o kun. Ala. Muso. Wai ala muso ma kini-kini ni. Ala. Muso ma kini-kini ni.
amma mun fan ko lo fa dia nan ko mbekana mende c'est pas la peine saya bele ni ala ikan jarabi kumfe ela aba alors mais tu sais gana mewa oma munete mena ne fati Mimi fiena mi fa fere ne sira ma sisan ay ne nyininga sanne nga situation bela jele nya fa yana nyen boro fa e kan so mo fa yana comme bara jumena nga mango je centre ne me débrouiller ko je me débrouiller côté bara côté soro otmane ale ga jago kulia no ta do abolo de ko rega da poupée abe ki ke pe o segi du sufara an si an du sufara ni ko ina men du sufara chogodi ibe na me egi isi mo ko ne ga toto ne ni tonton ma ni ne ni fa mana na ko ga to komna ne bi konto aranti e debi kuma juma me ko gele na bikle an dire fe do ale bi na doron ka fo ko ayi me ga fen fi ala men la me de kuma fe agara se non ko ina ga ben ko chene aba o me fare be la o be le ga mu fo atka de kule fe atka de kule fe ya ne to no mo me se ge chaw to ko di o tuma la ne eni ne tonto eni kuma nke o de ba ira ka fo ga decision na changer et puis mala ki ga klisi tika la melge muna ika klisi na haglisi ki chogodi ko ina haglisi ki te be e ga la jege ne min ke eno fe ala kelen pe de ba do ka vreba kele ka amala kele alfanta ngoma ngo ganna mana kan fi ma tukun ngama ni ni bela jalege ino fe e mo nana kligan dire fe mo era tasugu don ere aba ne ki permettre ga ne fado ko ya est-ce que klubala kan nana ne fado ko ya de dar même ta boya parce que non ta boya tabe ngon mitra me mi fie e ji daga no bon ko ina de kuma ifa fe de ni ga ta boya ba o ma mume